minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la a kun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Union africaine ma ulu kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bila kunu sufɛla la u ka sigi ka kuma kɔnɔna la sami ni a bɛ bɛn ani lakana o ko fɔ u y'a laɲini an ka wolomasiri tabaw fɛ sa ko u kɔni kɛra sababu ye ni ka fanga sugu min kɛ kɔsa in na u ka segin ka taa u ka cakɛyɔrɔ u la wa u ka tila tuguni ni ka fanga di maa gansan olu ma minnu kan ka se ka camancɛ fanga ka se ka o latɛmɛ ko ɲuman kɛ ani tuguni maa minnu bɛ yen nɔ ni olu minɛna u fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na u ka o maa kelen bɛɛ lajɛlen labila Union africaine fana u ye a laɲini fana tugun ka fɔ ko maa min bɛ yen nɔ ni sen yera camancɛ fanga ye o latɛmɛli la i kɔni sen tɛna ye kalafili nata in na. Ni wagati na an ka kalandenw ulu ka sanyɛlɛma ɲɔgɔndɔn olu kɔni don ulu kofɔra min n'a bɛ tali kɛ san 2020 ka taa se san 2021 ma minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kalanko kɔɲɔw ma u y'a yira k'a fɔ ko DEF fo ka taa se bagi ma o kɔni bɛna kɛ utukalo nata in na san 2021 karamɔgɔw ulu ka syndicat n'o ye signataire du 15 octobre 2016 sa olu kɔni fana y'a fɔ ko foyi tɛna nin don kɔfɔlen k'ale cɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko fo n'a y'a sɔrɔ jamana marabagaw u ye laɲini minnu fɔ u ma olu bɔ a sira fɛ. Mais kalo tile 26 tɛmɛnen maliyɛndenw kɔni bɔra kalama k'a fɔ procureur min bɛ yen nɔ ni ale bɛ an ka sigida o naaninan na ale kɔni ye tɛgɛ da Jaba Soro kan ka sababuya kɛ ko a kɔni nɛni jugumanw ni ka o kɛ bɔlɔlɔkana la nɛni juguman min yɛrɛ sa ni a kumakan de kunu n'u y'a yɛlɛma ka kɛ ja ye ka kɛ ni kasobo maaw olu ka tile damadama baarabila o kɔnɔna ye sa Jaba Soro a kɔni ye tile damadama lakɔlɔsili ni ka o kɛ 5e arrondissement o kɔnɔna la mais kalo tile 29 u kɔni y'a bila ka taa bolenkaw olu fɛ yen nɔ bolon yɛrɛ ale ye musow ka kasobo fo ka taa se denmisɛnw ma. Satan Koma Kulibali ka taa se Kalilu Jarama olu kɔni somɔgɔw olu ye damakasi sɛbɛn ni ka o do premier arrondissement Katikaw fɛ yen nɔ o commissaire ale juguya la Dawuda Yatara min yɛrɛ sa ni ale kɔni lakodɔnnen don k'a fɔ ko ale kɔni ka baara bɛnnen bɛ fɛn ma o de ye ka bunahadamadenw farikolo dɔw ka olu bɔ la ni ka taga o feere o la u ye a minɛ ni ka taga n'a ye kaso la ale ni Satan Kulibali fo ka taa se Kalilu Jarama commissaire ale n'a ka sa ko olu kɔni kɛra sababu ye ni ka ningɛla wale ta ka ni maa ninnu ka u sɛgɛrɛ Sulemani Kulibali yɛrɛ sa ko ale kɔni ta o kɛra bugɔli ka taa se ningɛla caman o ma u tilatugu ka bagabagali ta ni ka sɛgɛrɛ bagabagali min yɛrɛ sa n'a bɛ yira k'a fɔ ko u bɛna a faga ni a ma tiɲɛ fɔ ale kɔfɛ u somɔgɔw u kɔni damakasi sɛbɛn don juma mais kalo tile 28 Katikaw ka tribunal n'o y'u ka kiribo o kɔnɔna ye fɛn min ye Koma Kulibali sa Koma Kulibali ko ale kɔni ale se o kelen karla ka taa se kurusila jalala gosi ko o fana sira ma fo ka taa se a sɔnu olu kɔni fana tiɲɛna ka sababuya kɛ k'u ye ningɛla wale ta ka a sɛgɛrɛ k'a ka kuma k'a fɔ a ye fagali kɛ ko ka sɔrɔ k'a ma fagali min kɛ. Ni wagati na an ka jamana o kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko siman ale tɔni o bɛ ka yɛlɛ siman min n'ale tɔni tun bɛ ka feere sefa wari 10,8 an ka jamana o kɔnɔna la a bɔr'o la ka na feere sefa wari 20,000 na fo ka b'o la ka na sefa wari 20,7 la kalo damadama o kɔnɔna la nka a jiginna tuguni ka na sefa wari 20,200 o la ni wagati na sa mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ siman o feere olu y'a yira k'a fɔ ko a bɔrɔ n'o y'a kilo 50 bɔrɔ ye o bɛ ka feere sefa wari 1,100 o de la wa ko don n'a nataw la ko dɔ bɛ se ka fara siman ale sɔngɔ kan nka jagokɛlaw yɛrɛ sa n'o ye siman jagolaw ye olu kɔni ma se k'a fɔ kun min na dɔ bɛna se ka fara siman ale sɔngɔ kan. An bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ Bafulabe nin ye a siɲɛ 4nan de ye u ka karamɔgɔw Sedugukaw fɛ yen nɔ Sedugu ale bɛ maɲina sigida o la ni tasuma o bɛ don u ka karamɔgɔw ka so la ni sen ta kɛra mai kalo tile 31 n'o bɛnna tɛmɛnen masa tasuma kɔni donna u ka karamɔgɔ dɔ ale ka so la k'a to kalanso yɛrɛ kɔnɔna la ka hakili jigin k'a fɔ ko
tasuma donna u ka karamɔgɔw ka so la tɛmɛnen min na o kɛra avril kalo tile 23 u ka wolomasiri tabaw kɔni olu kɔni welela ni ka nin ko in da u kulo kan n'u yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ka o daminɛ nka sɛgɛsɛgɛli ma se ka foyi yira la u kɔni ye a ko kɔni ta ni ka taga bila bafula be kiritigilama olu ka bolo kan walasa u ka karamɔgɔw ka sojeni banbali dan bɛ se ka sigi ale la cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la u ka gouvernement kuma laseba ni o ye Amadou Coulibaly ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Laurent Gbagbo min ni u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ kun don k'a fɔra ko ale ka kan ka na Côte d'Ivoire kaw ka jamana kɔnɔ juin kalo tile 17 nata in na n'a kuma fɔra FPI Ngor maw olu fɛ ko nka u ka jamana ɲɛmaw olu kɔni a ma fɛn ma fulu ɲɛna k'a fɔ ko Laurent Gbagbo ale kɔni bɛ na juin kalo tile 17 nata in na Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la. Faransi Emmanuel Macron ni waati na ale kɔni bɛna taama ni ka o daminɛ Faransi dugu o kɔnɔna la min n'a kan ka bɛn bi araba donya in ma a ka yalayala in kɔni a bɛna tali kɛ fɛn min kan san 2 kɔfɛ ni ani Faransikaw sigira ka kuma ni zen ta ani a bɛna yalayala walasa a ka se ka kuma Faransikaw fɛ ka kɛ ni u ka jamana ɲɛmaa kalafili ani kalafili tɔw ye sa a kɔni bɛ ka a ko ni ka o baaraw ka olu boloda u ka fanga sanamatɔ ma olu kɔni sigilen don ni ka a ko kɔni ka a lajɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'Ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan halisa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaaw la Ala ka basigi Ala k'o lana an ka jamana o kɔnɔna la ka hakili ɲuman di maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.